توكلت على الله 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 جنين جيجي سمي دلما صلى توكلت على الله وينغو نبدي فما علمو توكلت على الله جونجي جيجي سمي دلما صلى توكلت على الله وكمو جيجي ديك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دوئي توكلت على الله على جين ودبا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على الله دلي فمتيكي دلي ما صدوئي توكلت على الله وكم ينجي سمي دلي ما صلى Juma alenti mo ko nyuma ala odama ala ka su here di an islam bela jilema bi kuna fonu la belebele bena talika mina wolo masri tabaw ya ira ka fo ku yeta tugu bamaji wale kebaw la tenza waten ka ofe o wale akara tugu mi ale ni kwakuru uyu jojo la ifana mi mboro kono ana ofo awnyana Suède ale la sigide mi man fe Mali nyema ko tle sababa bulu kaka bom Mali kono wala nana ko njumena ananda do la ko wala awsega famya tugumi Mali douanu ulu bulu da drogu ka cannabis ale kono kun kume diboli ka saka bo bamako kata wira wa fo tugumi na sa abriki biolo vla ani segi douan la ka ulu sra ku bulu da o ka nimfem ina chaga jugu kosebe abe dansigi mawka mayala o koni minena nunumbulu ukungalo ka dogo Mercedes de kono Chad kuna fondila ulu murutile no ni wati na minye Nigeria ka ufana fei akonya minendo Jeux Olympiques alebe kata afori yoro an wani takara antara anana antegala ngolo papa ka masoro begun jigibe maminga noye kulubalike ale koni fana dana sirala to da sira togomi afana da sirate ambolo langolo mbora Jeux Olympiques la inafo santo abeke togomina falai ta ko tani nani o madele ka foi soro hoy madele ka medai olympique kelen soro ni anga kuna fonu la mabaye ka ira la fana ka ko baki ale fana jabi wora keme saradara mogo mugwa ani wolonvla o de ye asoro munu ye be dansa anatla ka olu fana togo daw ma olu bismillah rabbi Ambanga kungafonu ndamine ni ulomasiri tabaw ka ministry sola falai bi uladaina juma ale jigine Usman Sherif Madani Aydara ale ni au conseil islamique maw ulu tara ye katabo Sadio Kamara ye mi ye ministry ye Usman Sherif Madani Aydara suina ana makan kala akoko u kon tara sa kata uka deme Islam dine maw ka deme ko ta ka ci jamana ma ka keni ni wati gelama nunu ye Sherif Usman Madani Aydara na no fe maw ay kuma munu fo ministry re jole nyana mi ye uka nyonye bani ko fe suina ni ala sonama ana odawma awere be sega o famia tugumi chef d'état-major no ye baru keletigi ale koni communiquer fana ci ama ka ira ka foko mi ye wulumasiri tabaw ye ka damine utukalo tle wora ka se atle konontoma ku ye wulika job bake wulika job nunu ye se soro kosebe anga jamana ale koronfe afana bamanchi wale ni wale ke bawka ntenendo ko minye nege kanye tani segin temene ni miniti bisaba ye kwa kurukaw fe bamanchi wale ke bawdo ko nukuntara bi yenga wulumasiri tabaw ye wulika joke ka ujo jorola
min ye an ka pankuruw ye olu kɔni bɔra sa ka tasuma seri fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni jugawale ni bamaja wale kɛbaa minnu tun bɛ fɛ ka o waleya in kɛ fitirimagɛ waati armée ale sera ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka se ka o ko o dan sira la nin kalo in tile 8 Mali wolomasiri tabaw u ka pankuru olu ye wuli ka jɔ kɛ Tinzawatène ale kɔnɔna na min ye bamanciwale kɛbaaw kun kɛlen ka mobili blindé dɔ o dogotu dɔ kɔrɔla la ani ninjugawale ni bamanciwale kɛbaa fɛn fɛn kun b'o la olu bɛɛ lajɛlen fa ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛnen fana kɔfɛ wolomasiri tabaw ka baara min bɛ ka kɛ bi n'o o ye bamanciwale ni ninjugawale kɛlɛli yɛrɛ ye ka ɲɛsin Tinzawatène yɛrɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma u y'a yira k'a fɔ ko maa caman bɛ yen u y'olu kɔni bɔnɛ u ni na marifa dogoyɔrɔw caman bɛ yen maa ninnu yɛrɛ caman ka minɛnw caman bɛ yen fana ko u ye dankari nin bɛɛ lajɛlen na Sɛtɛrɛ-majɔri ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilina kɛ kelen ko ni Ala na kira sɔnna a ma wulikajɔ min bɛ senna maaw n'u bolominɛw lakana ni jamana fantan ani 4 fɛ ko u na o kɛ u taabolo ye ka kɛ ni ale Tinzawatène ko in ye hali bi fala ye Suède ale lasigidenso min bɛ an fɛ yan Mali kɔni ministre min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna u ko a ɲininen don a fɛ a ka Mali bila tile 3 nata in kɔnɔna na min ye tubabumuso in ye sa k'a ka kaso n'a ka kasaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ka Bamako bila waleya in sɔrɔla min fɛ min ye Suède ale jamana ministre min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kunna n'o ye Yohann Forsell ye ale de ko Mali tɛ se cogo si la k'a fɔ ko a bɛ don Ukraine juguya la ko k'a sɔrɔ olu minnu yɛrɛ bɛ wari ta ka di Mali ma san kalo 12 ko Mali ni olu fana tɛ kuntilenna kelen na ko n'a ma ɲɛ olu kɔni bɛ wariba de cɛ ka na don Mali kɔnɔna na yan ko fo Mali fana kan k'a dɔn k'a fɔ ko Ukraine dɛmɛni ko o y'a ma diyagoya ye ko n'a ma Ukraine dɛmɛ k'olu na u ka dɛmɛw tigɛ o kuma fɔlen ale y'o bila a ka bɔlɔlɔ sira fɛ an ka maaw ye ɲinini kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ comme olu ka lasigiden b'an fɛ yan tile 3 dira a ma k'a k'a ka minɛnw cɛ nka min ye nin jamana in ye kabini salongo u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛn'u ka minɛnw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'u bɛ taa décembre kalo nata in u bɛna t'u ka lasigidenso k'u bɛ taa sigi wɔlɔfɔw fɛ yen ko n'olu bɛnn'a la hakili la k'a fɔ u b'o labɛnw na nka nin jamana minnu filɛ nin ye olu ye jamanaw ye fala ye minnu ka dɛmɛ a bɛ kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na dɛmɛ min fana ni a bɛ di bɔlɔlɔ sanfɛla baarakɛlaw olu kɔni ka tɔn réseau minnu sigilen don olu caman bɛ yen olu b'u ka fɛnw sɔrɔ nin ko ninnu senfɛ ninnu b'u dɛmɛ kosɛbɛ jamana ninnu u b'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka baaraw la ale n'u ka fɛnw na donc min ye Suède ye ale kɔni ta in a ma bali maa la parce que olu y'a yira k'a fɔ de Ukraine fo anw ka don o dɛmɛni na ka Irisi de bila o t'an jamanaw tɛ wa cɛ ye min fɔ yan kunu n'o ye Bokum ye o de don bɛɛ tɛ se ka k'i jugu ye nka bɛɛ fana tɛ se ka k'i ɲi ye ka kɛ ni waleya in ale kɛcogo ye an yɛrɛ fɛ an ka douanelakaw olu ye wuli ka jɔ kɛ mobili kɔrɔ dɔ o kɔni kun bɛ k'i kunda ni drogue ye diboli kan yaasa ka se ka douanelakaw k'olu tromper ka ko ɲɛma dogo olu la sa u kɔni kun ye drogue ninnu bɛɛ lajɛlen cɛ sa k'u kɛ Mercedes kɔrɔlenba dɔ kɔnɔ ne fana ta in ka fisa ni min ye olu ɲinɛna ne ta in ka fisa ni ne koyi olu ɲinɛna min kɔ inspecteur général de douane Amadu Konate n'a ka cɛw olu bɛ wuli ka jɔ la u sɔmi ka jan u ye mobili natɔ ye ka mobili in kɛcogo ye u ko piri ko mobili k'a jɔ mobili jɔ y'a sɔrɔ kunnafoni dɔ dir'u ma k'a f'u ye ko dɔrɔguba dɔ bɛ labɛn na ka bɔ Bamako kɔnɔ k'i kunda Senegal kan mobili jɔ maa minnu b'a kɔnɔ dɔw ko k'u bɛ taa tu la ko ayi dɛ mun tu ko kuma kɛra k'a ka mobili jɔ k'aw bɛ taa tu kɔnɔ kelen bɛ ko k'ale kɔnɔ karilen o ko ɲɛgɛn bɛ yan i sigi ɲɛgɛn bɛ yen an bɛ tila ka ɲɛgɛn d'i ma fala an bɛ fama mun ma u yɛrɛ limaniya kojugu ko sa ko sanfɛta ninnu ko olu don cɛ ko awɔ k'a y'o faamu u ye mobili kɔfɛla a kɔrɔta chaise min bɛ yen n'o bɛ kɔfɛ k'o fana waraka ka taa o kɔfɛ o fana nɛgɛ dɔ b'o kɔnɔ ka f'u ye toli o de ɲini taara drogue a birikilama i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogo min den 70
ani segi kanabisi o de tun b'a kɔnɔ u bɛ ka taga n'a ye Senegalikaw olu fɛ yen min ye douanelakaw ye u ko Mercedes kɔrɔlenba in ni ne ta ka fisa n'a ye k'a bɛ sira in nka a mɛnna dɛ a bɛ taa ni ka segin kɛ kuma caman nka olu ma sɔmi a la don kelen da kelen k'a bɛ sɔn nin baara sugu ma nka sigana nana kɛ mun ye douanier dɔ de bɛ yen o ye mobili in kɔfɛ pneus de jigin cogo ye bon c'est vrai que a tɛ doni fɛn bɔ sa nka mobiliw kɔni kan ka tɛmɛ cogo min na ka ɲɛ et puis mobili kɔnɔ mɔgɔw olu parilen ba don faamafiniw b'u la olu bɛ se ka don mobili kolon kɔnɔ cogo di u ko ko nin sigana ye mobili jɔ chauffeur k'ale bɛ taa tu la u ko ayi dɛ o tu a dɔ in ko k'ale kɔnɔ kari la u ko ɲɛgɛn bɛ yen k'olu yɛrɛ ka ɲɛgɛn bɛ yen ko k'a ko ɲɛnabɔ ye inspecteur général Amadu Konate n'o y'an ka douane ɲɛmaaba ye a ko nin de ye waleyaw ye waleya minnu b'ale yɛrɛ fari foni sabula douane i ka kalo kɛ i bolo ma da fɛn dɔ kan i ma ko dɔ minɛ i ma bɔ ko dɔ kalama o kɔrɔ t'i ka douaniya baara la nka bi douane ɲɛmaaba e ko a ma falen bolo da u b'a fɛ ka mutation wɛrɛ kɛ tuguni han parce que douane kan ka musaka min ladon ale ɲɛma a m'ale ɲɛfa hali n'a bɛnnen don ɲɛmaw ma a ko k'a bɛna falen wɛrɛ kɛ yaasa wari min n'o bi sɔrɔ dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min na min ye Konate ye an b'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo an yɛrɛ terikɛ Babi o fana bɛ douane na an b'a fo k'a waleɲuman dɔn dibolika ninnu nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye ka drogue minɛ dɛ wa fala ɲɛ bɛ nin na tan ninnu ma nin kɛ yan prime dɔ bɛ d'u ma douane fɛn fɛn ye nin baara kɛ prime bɛ da a bɛɛ lajɛlen ma u jansa n'o ye Baki ale résultat bɔra ko ɲinan ta in 100 sarada la 27 buruburu 39 olu de Baki sɔrɔ maa minnu bɛ yen sa n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye a la o ye Bintu Fulamuso Jalo ye ale ka kuru bɛnna 17 buruburu 30 ma min ye lycée Castor Abdelkader Nasser Jalo ani Umar Hassan Kamara olu kɛra filananw ye 17 buruburu 18 ani 17 buruburu 15 ko ninnu kɔni ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye ɲinan Baki la nka fala ye ne kɔni ka fandan jate la dɛ n ko ne Baki premier ka ta série scientifique dɔrɔn na o tɛ ne fɛla ye parce que section tɛ kelen ye séries tɛ kelen ye n'a ma ɲɛ ko matiw ko olu de ta bɛ taa u ka tɔw fana ka ta lajɛ mais n'a bɛ tila k'a fɔ de sa olu bɛɛ lajɛlen cɛla min ka moyen ka ca ni bɛɛ ta ye u b'o se k'o yira mais tɔw u fana bɛ kalan min kɛ o kalan fana kan ka sanayɛlɛ ka yira mɔgɔw la nka sa o sa ninnu mɔgɔ ninnu de bɛ ta matikɛla ninnu tɔw dun fana u fana ka domaine premier de ye fo gouvernement ko o yɔrɔ lajɛ parce que denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn filɛ de ka dusu ta bon anw minnu bɛ lettre kɛ an fana sen bɛ nin ko in na mais tuma o tuma scientifique de b'a ta mais an kɔni bɛ dugawu kɛ denmisɛnnin minnu sera ka gagner na wa surtout fulamuso in filɛ nin ye ale bɛ Kalabankɔrɔ académie de la bon o fana ye danfaraba ye parce que i b'a jateminɛ k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ kalan kɛ kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ faamaden école ninnu de la kosɛbɛ minnu ka fɛnw ka ca nka ale bɛ école min na o ye lycée privé Jinɛ Siran Kulubali ye o bɛ Kalabankɔrɔ académie de kɔnɔna na académie mɔgɔw yɛrɛ n'o ye Alpha Mamani n'a ka maaw ye olu kɔni ye bonya kɛ a ye an b'a yira maaw la fana k'a fɔ ko min ye première nationale in ye ale min ye denmisɛnninw bɛɛ da Baki la su in na yɛrɛ a bɛ bɔ yan ka taa Johannesburg ale tun ye ɲɔgɔndan dɔ kɛ u b'a fɔ ma ko olympiade Mali fana kɔnɔ ale de kɛra fɔlɔ ye donc su in na yɛrɛ bɛɛ ale kɔni taatɔ don ale tun bɛ ka nin jaabi in de kɔnɔ jaabi in bɔra donc ale bɛ taga Afrique du Sud kaw fɛ yen ka taa ka sanayɛlɛ kalan tɔ kɛ fala ye an bɛ segin an ka fandankumanin kaw ye ninnu denmisɛnnin minnu filɛ nin ye tan n'u bɛ bɔ n'u bɛ kɛ premiers ye gouvernement ka fɛɛrɛ sigi sen kan hakili bɛ se ka t'u la cogo di u taara jamana minnu na k'u suit yaasa u segili o bɛ se ka nɔgɔya u ka se ka na jamana fana nafa n'o tɛ Nafissatou Thiam Belgique i m'o ye Jeux olympiques la Nafissatou Thiam Belgique
wallahi fulamuso den ɲuman ba ko Belgique ne t'a dɔn ko fulaw bɛ sigi fulaw sigilen don Belgique n kɔni b'u dɔn o la nka Belgique wa a dun Jeux olympiques in na a bɛ javelot kɛ a bɛ triple saut kɛ wa a bɛ boli fana kɛ Belgique jigiba de b'a kan koyi n'an ye fulamuso fana to ka taa Afrique du Sud n'a taara kɛ fɛn ye match ŋanɛ ye u b'a angalamuti k'a bɔ an bolo dɛ f'an ka hakili to o la Falaye an tun ye nɔgɔko kuma fɔ yan n ko nɔgɔ yurukula n'o ye maa minnu ye DPA ka bɔrɔ ladege k'a sɔrɔ DPA bɔrɔ tɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin a ma Sikaso bɔrɔ 427 mun minɛna ni procureur kun ko anw ma ko f'anw ka bɔ yan ka taa kasoge maaw bila ka taa journaliste bila ka taa nɔfɛ ORTM mɔgɔw y'olu bila ka taa a ko maa min kun bɛ yen n'ale yɛrɛ tun y'a fɔ ko u kun y'o lamɛn k'o taara u y'a minɛ k'a bila kaso la fanga de bɛ kuma ma ka kuma ko cɛ k'a ye laɲini min kɛ i b'o dɔn ko ka kiiri kɛ ka kɔn ka kiiri kɛ k'a lajɛ n'ale bɛ se ka bila yanni kiiri don cɛ procureur ko ayi k'o tɛ se ka ɲɛ donc o nɔgɔko in ko a jugement n'o ye ka don a dugumana na k'a ɲɛɲini k'a dɔn septembre kalo tile 24 o bɛ kɛ ale ni octobre kalo tile fɔlɔ Sikaso ani Kucala yɔrɔ Kucala procureur ale ma taa bila dagirinda la mun minɛna dɔrɔn ale y'o minɛ k'o bila kaso la directement Sikaso ta yen tun bɛ fɛ ka kɛ ko wɛrɛ ye nka sisan a bilara sira ɲuman kan nɔgɔ nkalon min bɛ ka tigɛ ka da DPA la nɔgɔko in na a ka jɛya zen u ka bɔrɔ tɛ u ka nɔgɔ tɛ u ka fosi tɛ nka degun min bɛ ala yɛrɛ depuis ala ye san o san da a bɛ ta ka ɲɛsin olu ma wa nɔgɔfeerela ŋana fɛn b'an ka jamana kɔnɔ nin degun b'u bɛɛ lajɛlen da la zen nin kiiri ka tigɛ a tiɲɛ ka dɔn maaw ka nkalon n'a tiɲɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na fédération appelle à candidature en clair Nigériakaw fɛ yen kɔkan kibaruyaw la Falaye Nigeria wulikajɔ in a bɛ ka taa sira wɛrɛ fɛ dɛ est ce que aw ka pɛtipɛtini minnu ye Sari Kɔmata o fana tɛ k'a kɛ ka mɔgɔw bɔ mais pɛtipɛtini ninnu ne t'a dɔn mɔgɔw ye on ont laissé comment est ce que pɛtipɛtiniw don nin kan ka ɲɛɲini dɛ k'a b'u bolo k'u kɔni bɛ munumunu na o tɛ se maa ma n ko kɔni de tiɲɛ ye Nigeria u ka wolomasiri tabaw k'u y'u tɛgɛ da polonais 6 kan kalanden 6 bɛ a la ani maître de conférence 1 ko olu wulikajɔ ninnu senfɛ Nigeria k'olu de ye irisi drapeau di maaw ma k'o kama sa ko min ye Afrique de l'Ouest jamanaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min kɛra ko Nigeria kana ɲɛ tugun nin kan dɛ k'u ka nin ko sen fo a dan na ko sabula irisi sen mana ye Nigeria fɛ yen o ye CEDEAO ko bannen de donc denmisɛnnin 6 in ko k'u ka kiiri ko k'a kɛ nka u ka jamanaw k'olu labɔ a kalama Nigeriakaw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ olu bɛ fɛ ka Pologne k'u wele k'a f'u ɲɛna ayiwa aw ka denmisɛnw ye nin ka anw fɛ yan sariya minnu bɛ u fana ka jamana fana kɔnɔ dɔw b'a la ko ka o boli kan a ko kɔni bisibasalen don Chad kunnafonidilaw ka tɔn belebeleba fɛn fɛn bɛ Chad kɔnɔna na olu farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko min ye sariya mun sigilen don kunnafonidi kunna k'a sɔsɔlen don Chad ko sabula min ye u baarakɛɲɔgɔn ye n'o ye Badour Umar Ali ye ale ye chadinfo.com ale y'o directeur o rédacteur en chef ye k'u ye ale minɛ ko wa ko u ye tile 1 de di n'a ma bila ko min ye nin baarakɛ jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen n'o ye kunnafonidila minnu bɛ Chad kɔnɔna na k'u na baara bila ale boloda Keniyakaw fɛ yen polisiw y'a yira nin kalo in tile 8 ko maaw y'olu kɛɲɛ k'olu fana ye gazi ci u la denmisɛnnin minnu bɔra sa ka fara ɲɔgɔn kan kɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni y'a la kɔlɔsi yɛrɛ de ko gouvernement yɛrɛ de kan ka taa ka bɔ yen ko n'o ma kɛ fiyewu ko lafiya tɛ u ye min ye kunnafonidila dɔw ye k'olu kunkolo sɔgɔra ko senfɛ a kuma lama tɛ to o kɔ dɛ
97 y'anw yɛrɛ ba de bɛ dasimiriya siège la kuma la a bɛ ten dɛ u t'aw ni politigiw ni fɛnw bɔ ɲɔgɔn na n'u ala k'an sɔn sababu ɲuman na Tunisie premier ministre ale gɛnna a gɛnna k'u ni ju ma fɔ a la ɲɛfɔli ma kɛ a la u ka jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ maaw olu de y'a jira k'a fɔ ko a bɔra baara la pewu min ye maa kofɔlen ye ko a y'a da tulu la k'a da jaba la ka ɲɛɲinini kɛ cogo o cogo ani jamanakuntigi bɛ se ka ɲɔgɔn ye ko ayi ko jamanakuntigi ko k'ale bɛ k'a ka candidature de labɛn min ye élection nata in ye octobre kalo tile 6 ko cɛ ko a ka taa ale ka présidence mɔgɔw fɛ yen ko sɛbɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen a k'olu bila u na maa ɲini min bɛ bila a nɔ na ko yan'o cɛ u yɛrɛ maa bila a nɔ na yɛrɛ Maduri n'o y'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye ani min sigilen don jamanadenw ka hakɛ kan k'u y'o bila a nɔ na k'o ka tɛmɛ ni baara ye yaasa u bɛ se ka continuer cogo min Jeux olympiques hukumu kɔnɔna na sa e ko a ko tɛ ka se a siɲɛ 3 siriyɔrɔ la sa wa fala ye anw taara cogo min an seginna ten sɔgɔmada in na maaw solila ka wuli ko yaasa min ye an ka taekwondo kɛla ye n'o ye Ismaël Kulubali ye k'an y'an jigi kɛ o ye préliminaire yɛrɛ la a binna kɔni ale éliminera Mali taara cogo min Mali bɛna segin ten i n'a fɔ san tɔw la an bɛ taa cogo an bɛ segin ten farikolo ɲɛnajɛ kɔni min bɛ k'an ka jamana kɔnɔ yan Jeux olympiques an ma deli ka foyi sɔrɔ a la hali médaille de bronze zira an m'a sɔrɔ an kana sanu sɔrɔ an kana warijɛ sɔrɔ zira kɔnɔ an kan k'o sɔrɔ médaille olympique a ɲinini n'a sɔrɔli minnu bɛ comité olympique kunna olu tɛ se k'o sɔrɔ tuguni donc an bɛ dugawu kɛ n ye min f'i ɲɛna Nafissatou Thiam ale bɛ Belgique de fɛ wa ko senba piripiri la sɔgɔmada na hakili la u ka boli kɛra ale ni maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn na o jaabi wa na tila ka olu da maaw olu tulo kan waati yɛlɛma k'a kɔlɔlɔw bɛ ka wuli nanzaralakaw fɛ yen sisan min ye waati yɛlɛma ye a degunba min yɛrɛ bɛ yen kosɛbɛ bi o ye k'a fɔ tile ale ka kala kosɛbɛ i n'a fɔ min ɲɔgɔnna tun b'an fɛ yan ko nin ye waleyaw ye waleya minnu bi maaw bɛ ɲini kana u dafalen nanzara jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Jeux olympiques hukumu kɔnɔna na ko ji min bɛ min ye k'a tɛ min yɔrɔ si n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ k'i bɛ maaw ye ka duloki de bɔ u kan na dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin tilela hawta in bɔra min ka na olu sɔrɔ nin kɛnɛ in kan yan tiɲɛ na ko hali balɔntanyɔrɔw la ani farikolo ɲɛnajɛ ninnu kɛ yɔrɔ ninnu na k'u kɛlen don ka falen kɛ yaasa mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min an y'a fɔ a ɲɛna ko Angleterrekaw fɛ yen maa minnu bɛ yen ni olu ye wulikajɔ kɛ e ko ko o tɛ ka a maa dɔw minɛ k'u bila kaso la wa ko sabula u tun y'a jira k'a fɔ k'u ka wulikajɔ belebeleba k'u n'o kɛ nka a yira k'a fɔ ko siya wɔlɔma ko o bɛ ka don a ko in na a bɛ k'a tiɲɛ fala ye an ka taa kɔɲɔ kɛnɛ kan a y'a bali ko kɔɲɔ ɲɛnatigɛ kɔnɔ sifin kɔnɔ Laurent Gbagbo ale ka furusiri o kɛra kunungo u ka yɔrɔ min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Kokodi nin jara ye koyi jare nisɔndiyalenba de don koyi wa fala ye ko nin kalo in tile 13 a n'a furumuso n'o ye Nadia Bamba ye u bɛ taa Bruxelles kaw fɛ yen k'u bɛ taa kɔɲɔso don yen min ye nin kɔɲɔso in ye ko nin ko in ko ko bila ko tɛ dɛ Laurent Gbagbo k'a kɔni ni Nadia Bamba ka ko bila ko tɛ min ye Nadia Bamba ye kunnafonidila don Afrika numéro 1 o kun ka correspondant de don Abidjankaw fɛ yen Bakari Bamba min bɛ ɲɔgɔlɔnbɔ kɛ Côte d'Ivoire o denmuso fɔlɔ don wa maa min don fana ani Gbagbo ka kanu kun dogolen tɛ dɛ kanu min kun don a kun dogolen tɛ ko Simone tun b'a kalama nka Simone tun ɲɛna Gbagbo nalen ka bɔ yen fɛ a y'ale gɛn a fana tɛ Nadia ye nka Nadia in fana fɔlen o bɛnna Simone fana ma n'a tɔw bɛɛ lajɛlen parce que cɛkɔrɔba ni dɔ nana o ani dɔ nana baliku tɛ yan o tɛ o sɔnjugu ye o an bɛ dugawu kɛ ala k'u ka furu bɛn nin ka fisa ni dɔ in ye fana o an ka pano ko la bi tile kɔnɔ maa minnu ye dɛmɛ bila ka na ka an dɛmɛ bi tile kelen kɔnɔna na o maa fɔlɔ o ye Zakariya Male ye ale bɔra Moribabugu
a yɛrɛ nana telimani bolila don a nana ni 100 ye nordin 6 ale bɛ Douanza ale ye 1000 ci ka na dɔ ye 5000 ci a tigi m'a tɔgɔ sɛbɛn dɔ fana ye 2000 ci o fana m'a tɔgɔ sɛbɛn Zakaria Sila ka bɔ États-Unis o ye 20 ci donc ko bɛ cogo min na nin waati na o ye nin ye an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna nɛgɛjuru sira bɛ yen 92 42 42 30 ale fana bɛ Orange Money kan ni maa min bɛ se k'a ci o la a bɛɛ lajɛlen kɔni mana na fara ɲɔgɔn kan don min an n'o fana fɔ mɔgɔw ɲɛna dɛmɛbaga belebele min bɛ yen n'o ye kilancɛ ta ale fana ko ni Ala sɔnna ma ale ka donbolo ale bɛ min ŋaniya ta a b'a di sini nka fala ko k'ale ta ale bɛna n'a kɛ fɛn ye aw ka fɛ Western ale b'a ta kɛ Western Union ye donc ale ta tɛ se ka kɛ Orange Money ko parce que ko Orange Money dan dɔ b'ale la wa n t'a dɔn voilà donc ale ta tɛ se ka kɛ Orange Money n'Ala sɔnna ma fɛn fɛn mana sɔrɔ a la an b'a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛ moyen k'a yira maaw la k'a yira k'a fɔ an b'a fɛ ka panneau solaire de sigi anw yɛrɛ de sɛgɛnna an ye min don taji la ka min don groupe la Zeyn bɛɛ kun y'a fɔ an ɲɛna koyi mɔgɔw kun k'a ma k'an ka taa panneau na a mɛnna sisan komi panneau fana a sɔngɔw n'a minɛnw sɔngɔw bɛ ka jigin an bɛ dugawu kɛ maaw bɛ ka ŋaniya min fana ta ka ɲɛsin an ma o ka sinsin ka taa ɲɛ n tɛ maa fɔlɔ minnu wari di Guèye b'o o la ka bɔ États-Unis ale ye 50 di ni Amadu Tandina ye ale ye 20 di Keta Solar mɔgɔw olu ye convertisseur olu y'o di Nuru Kulubali ale bɛ Club Kasim la ale ye 10 000 fana di kunungo numéro dɔ n'o o ye 83 41 33 ale ye 10 bila ka na ani bitaw olu mana na fara o kan sa o wari o de b'an bolo n'Ala sɔnna ma an n'a lajɛ n'a kɛra min ye maaw na bɔ a bɛɛ lajɛlen kana ma dɛmɛw kɔni vraiment ni mɔgɔ se kɛra fɛn fɛn ye Male an b'a fo fala ye Male ale bɛ baara kɛ tailleur de don nka sisan courant de bɛ tigɛ olu tɛ se ka baara kɛ a taara o de la fana ka tila ka moto taxi ɲini pour que a bɛ se ka denbaya balo cogo min ne ka hakili yɛrɛ tɛ n ka sɔn minnu na a y'o bɛɛ yira ne na yan bi sɔn b'a kun émission dɔw b'a kun ne t'a dɔn ko ne bɛ n'olu sɔrɔ yɛrɛ mais o bɛɛ b'a bolo depuis 2005 2006 yan fanw fo sisan a bɛɛ b'a kun donc an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a kanu na hali ŋaniya ɲuman an bɛ maaw fo la parce que mɔgɔ caman bɛ yen a ka d'u ye voilà a ka di mɔgɔ caman ye nka ŋaniya u bɛ se ka dugawu kɛ Ala k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ an b'a fɔ sisan ko k'an bɛn 21h n'Ala sɔnna ma Mali drapeau Mali hymne su in na an bɛna baara kɛ o de kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya cogo min a k'an bɛn